O la commerçants, opérateurs économiques, entreprises ni sociétés, a y'aw jigi sɛmɛ groupe de communication Mamelon na, aw lakodɔnni ani aw ka nafa kama. Ni mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la, PDG wele 76 05 37 37, 66 05 37 37. GCM, groupe de communication Mamelon, une référence au Mali. Mamelon, Mamelon, Mamelon. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye, ni ni gun tɔw man kan, wa nin ye dankun ye, kun ye, kun ye, kun ye. Dan bɛ siri dankun na, ale tɛ sigi bɛɛ ye, bɛɛ tɛ se ka sigi. Buguni banikɔnɔ cɛ, fulakɛ faama Bakari Sangare, namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi. Dankun kɛnɛ, a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, seko ani dɔnko kɛnɛ, fɛɛrɛ kɛnɛ, ɲɛnajɛ kɛnɛ, fɔlɔ kɛnɛ, wa dansegow ka kɛnɛ. Dankun kɛnɛ, Bakari Sangare, namara faama, arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1. Nin ye dankɔrɔba kɛnɛ kɛnɛ. Foli ni tantu ni waleɲumandɔn bɛɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo, ka foli di an ka somaw ma, domaw, wayibaw, jinɛtigiw. An bɛ foli di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Foli kɛrɛnkɛrɛnnen bi wulada in na, o bɛ taa ni k'a di Buguni a n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen d'an ka dugutigilakaw ma nin waati in na, k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se an ka dugu maramansaw, baba gouverneur n'a ka cɛdenw, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nin ye aw ka jɛmukan sanuma waati selen, jɛmukan min ni an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi so cɛ ni kungo cɛ, gengelen fi simo sɛgɛn ni kankuru ma ɲuman balo. Olu ye tɛgɛla jelimaw ka k'a fɔ olu ye minnu bɛ bɔ so ka taa fɛn dɔ faga kungo, ka segin ka na n'a ye so ni kana buna adamadenw ni na hinɛ a la. I ka k'a fɔ minnu yɛrɛ fana sɔnna anw ka manden kɔrɔma in ma k'a lafasa ni ka u sinsin ni a ye. I ka k'a fɔ ko manden ye diɲɛ fan belebeleba dɔ ye, diɲɛ fan min ni anw ka kɔrɔman bɛɛ labato. I ka k'a fɔ a kɔnɔ fɛn caman bɛ yen ni o yera manden min na. An bɛ a lafasabaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka olu fo, k'a fɔ aw ye aw ni ko aw dansɔgɔ, aw sɔgɔlen don aw ka arajo mandi la, arajo Arc-en-Ciel, i ka k'a fɔ 89 tomi buruburu kelen. Studio professeur Bakari Kamiya, ale tɔgɔla so in kɔnɔ yan bi wulada in na. Jɛ ka baara ye damu ye, Aba Jakite, arajo Arc-en-Ciel directeur, ka taa se Burama Kulubali, prince le saoudien, madame Wologem Fatim Mariko, arajo Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa sɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen lakɔlɔsilen don bi wulada in na. Réseau Mamelon ɲɛmaaba El Hadji Bekay Kɔnɛ ale bolo nin waati in na, ka taa se arajo Arc-en-Ciel tigi tonton Modibo Fode Sangare. Bugunikaw fɛ yan, nɛgɛ karafe ni kuma galama, aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama, sigilen don yan bi ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya, i n'a fɔ kɔrɔlen ko a bɛ kɛ aw ye cogo min na. An ka fɔli kɔrɔma ni dɔnkili kɔrɔma yɔrɔ ka fɔ ni ladilikanw caman ye minnu tɔmɔ donsobaw nɔfɛ. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di aw bɛɛ lajɛlen ma, k'an ka donsobaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen waati na, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi wulada in na. Mairie Modibo Jan, Modibo Simaga, an b'a sɔrɔ ni ka fo ka bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ, ka taa se Saka Jakite Sato ale ma, Sɔgɔni se k'u ba na ko den. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo nin waati na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ, k'u bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ bi wulada in na. Ni aw ka kalan ni fitinin Bakari Sangare, namara faama, ne sigi kan ye bi ni ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya ni ka aw bɔ ɲɛnafin na. An b'a fɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ko aw ni ko aw dansɔgɔ. Sigiɲɛle ala na ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ bakɔrɔni i ta kɛli ta ka ne tɛ miiri ala ma nɔgɔ dɛ. Sigiɲɛlɛ Ala na ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ ban o rɔ i da kelen i da kan ne tɛ miiri Ala ko ni mɔgɔ ko man kan sigiɲɛlɛ Ala na ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ ban o rɔ tɛnbeli i da kelen i da kan ni kabako Ala man nɔgɔ dɛ Ala mana ko min na jɔnni e tɛ ban o rɔ la Sanakuru ye bi wulada in na an b'a daminɛ ni Kalaka Saka Balo ka d'an ka donsokɔrɔbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma cɛndugukaw ni kaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na donsonkɔni juru wɔɔrɔ in kɔrɔlen kɔrɔ kɔfɛ bamanankan ka k'a fɔ bamanankan jɔlɔkɔ ni k'a waga Kalaka Saka Balo kɔni Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ ban o rɔ tɛ miiri i da kelen i da kan a bɛ yan bi ni k'an ka donsokɔrɔbaw n'an ka donso denmisɛnninw ni ka caman hakili jigin intouchable la ɲɛlɛ ŋɛni wala a tɛ miiri Ala n'a ko min na mɔgɔ ɲɛ k'i tɛ ban o rɔ mɔgɔ t'i bali i da kan nɔni Burama Kulubali prince le saoudien nin ye Bugunikaw ka jurufɔ kɔnɔ dɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka bɔ Kɔlɔnjɛba mara la Kalaka kɔni Kalaka Saka Balo a bɛ yan bi ka donsokɔrɔbaw ni ka olu ɲɛnafinbaw kɔni an kanuba n'an lafasabaw ani an karamɔgɔlakaw an b'olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo k'u ka kalanden ncinin ni Bakari Sangare Namara Faama ne bɛ yan bi bi wulada in na ka aw baro ni ka aw la nisɔndiya kɔrɔma minnu n'an y'olu tɔmɔ karamɔgɔkɛw nɔ na kɔni k'o dɔɔnin fɔ aw ye mande ka kan gɛrɛgɛrɛ la kɔni baro tɛna sigi bi ni barokan sen sigi sinsinnenba ye nka baro tɛna sigi ni baro sen sinsinnenba ye bi nka fɔli duman ni dɔnkili duman ani donsoya kuma duman mɔgɔ tɛ bali da kan nɔ tɛ o tɛna k'aw negela ye bi wulada in na ka bɔ arajo Arc-en-Ciel fɛn sira man di ni ale ye yɔrɔ an sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni Hɛrɛmakɔnɔ centre ma ka dabɔ ni k'a ɲɛsin Sikaso taa goudron ba in ma ne k'an bolo to réseau Mamelɔn bolo kɔni Alhaji Bɛkɛ Kone Sikasokaw ka cɛnin kelen ye ko bɛɛ da kan ne dunuya min b'a ɲɛdɔn kɔni a kɛra min yɛrɛ fana dadon kan na a kɛra ale yɛrɛ fana sigiɲɛ yɛrɛ fana ye kɔni arajo ko in kɔni bɛɛ lajɛlen ni kanu fɛ an b'a fo Bugunikaw fɛ a bi wulada in na n'a tɛmɛtɔ don ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ hali n'a y'a sɔrɔ Elhaji don i ni ko i dansɔgɔ o ye mande ka kan ye arajo donso don kɔni an b'a fo masa na ko min da jɔn ye i t'i ban o rɔ kabako Prince Saoudien ale b'a dadon kan fana na nka dadon kan jugu tɛ a kelen pe la maa 100 yirika olu de b'u dahirimɛ sɔrɔ ale de sababu la kɔni e m'a ye ne baro sigira kuma o kuma n b'a fɔ o ye Prince le Saoudien n ko kumaso in ye entreprise dɔ ye cakɛda min don maa minnu y'a sigi a kanu de bɛ olu la fana walahi ni arajo kanu t'i la n'i y'a sigi i b'a wuli DJ Pecha Faragarankaw fɛ yen bi wulada in na n bɛ fɔ ko ne ko k'a ni ko Faragarankaw fɛ yen an bɛ Jɔsiba ka denbaya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a fɔ ye bi wulada in na ne ka Faragaran donso b'a fɔ n terikɛ bɛ yen Lasinɛba kɔni Jɔsi ka Lasinɛba Faragarankaw fɛ yen n b'a sɔrɔ k'a fɔ bi wulada in na k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ ko ne ko k'a dan k'a dan feere ma kɔni Ala ma nɔgɔ siga t'o kuma in na ni masa ye fɛn min da mɔgɔ ye i se t'o la maa si tɛ yen ko maa min bɛ ban k'a k'a fɔ a dadon kan na an bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di Mali Laginɛ Kɔnɔwari ka taa se an kanuba n'an lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ diɲɛ fɛn o fan fɛ an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni waati in na Dirisa Nafa an b'a sɔrɔ ni ka fo Kɔnɔwarikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ire dugukolo sanfɛ a ka kalanden Alu Berete an b'a fana sɔrɔ ni ka fo ni waati in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ fo Kɔnɔwari jamana kan ni waati in na k'a dɔn k'a fɔ Burukinakaw fɛ yen ni waati in na Ali Konate donsoba le président de l'Union nationale des chasseurs. l'ambassadeur de Burkina Faso, an b'a sɔrɔ ni k'a fo ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ bi wulada in na k'a bonya bɛɛ kɛnɛ kɔnɔ. K'a dɔn k'a fɔ dankɔrɔba in a se yarɔ nin ye waati laban ninnu na, dɔgɔkun tɛmɛnen Burkinakaw fɛ yen, Bobo Julaso, san o san a bɛ to sɔrɔ ka festival belebeleba min labɛn, yarɔ o kɛnɛ tun bɛ yen. Ni Ala sɔnna a ma, o kunnayɛnbɔw bɛ nalen. Hali ni an tun tɛ a kɛnɛ kan, i k'a dɔn k'a fɔ an ka cidenw tun bɛ a kɛnɛ kan Burkina Faso kaw fɛ yen. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, an karamɔgɔkɛ yɛrɛ tun bɛ yen, Madani Ture, ka se an ka radio baarala caman ma, Bubakari Berete Grand bɛ yen, caman caman tun bɛ yen. Hali ni an tun tɛ yen, nka dusukun yɛrɛ fana tun bɛ yen. An bɛ foli di donsow bɛɛ lajɛlen ma farafinna kɔnɔ yan nin waati in na. An ka diɲɛ ka sira di an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen, saya ye ale jimasoli ka bɔ Wasolonkaw fɛ yen, Jimala, Ala ma hinɛ na Madu Sangare Baya de, ale fa Jimala yan. Ɔ a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ min bɛ an bolo yan bi, an ka jɛ ka o di, i k'a dɔn k'a fɔ kanuba ni lajɛbaw ma. Prince le Saoudien, ne Jɔgɔsanya Jimalaya kɔni, Jimalakaw ka kasi dununba min tun bɛ juru wɔɔrɔ jinɛ tun bɔlen bɛ min ɲɛ, Madu Sangare Fakɛ, nin y'ale de mankan ye. Prince le Saoudien, donso cɛkɔrɔba caman bɛ yen bi wulada in na, caman sigilen b'u kunkolow firifiri, hakiliw bɛ jigin kɔrɔlenw caman na. Ne tun ye Jimalaya ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na k'an ka donsokɔrɔbaw caman hakili jigi bi ka sababu kɛ an ka donsokɔrɔbaw caman bɛ bi nin bɛ u hakili jigi ka k'a fɔ denyɛrɛnin tigɛtanw na ye nafirintu ka taa se tamakaladu konkolijan kulujugu yɛlɛ yɔrɔ la ye ka k'a fɔ warakɛlɛ minnu kɛra ye ka k'a fɔ nin bɛ u caman hakili jigi ka k'a fɔ olu la bi wulada in na. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a d'an ka donso cɛkɔrɔbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. I y'a dɔn kanuba sɛbɛn dasilenba bɛ an bolo arajo la yan ni Ala sɔnna a ma. Ɔ ni maa min bɛ fɛ ka i lakodɔn baro nin kɔnɔnaw la ka i tɔgɔ fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ni Ala sɔnna a ma. Ɔ sini ko an bɛna ka k'a fɔ a bila bɛɛ lajɛlen n b'i ta ta kɔnɔ ni Ala n'a kira jɛnna ni a ye. Ni san 2025 yarɔ an y'o de fɔ n ko baara fu tɛ yen ka di maa si ma, bari sabula an fana an bɛ ka baara min fana kɛ baarakɛyɔrɔ min yɛrɛ fana na, a fana mago bɛ fɛn dɔ fana de la. O ye mun ye? Anw bɛ fɛn dɔ de ɲini k'a ladon, o ladonni yɛrɛ fana kɔnɔna na baarakɛyɔrɔ in fana bɛ a yɛrɛ balo ni o fana ye. Nka e m'a ye a bɛ fɔ ko sɛnɛkɛla bɛ sɛnɛ kɛ, n'i ye sɛnɛ kɛ duguminɛninw b'u balo b'a la, kɔnɔw b'u balo b'a la, waraw yɛrɛ fana b'u balo bɔ a la, maaninfinw yɛrɛ fana balo yɛrɛ fana bɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ a fana la. K'a yira kanuba ni ladiyabaw la, donsokɔni kanubaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, arajoso in kanubaw fɛn fɛn ni o bɛ yen, minnu yɛrɛ fana ko Bakari Sangare namara fama, k'a yira u la k'a fɔ kanubaya sɛbɛn ni Ala sɔnna a ma o caman bɛ an bolokɔrɔ yan. Ni maa min mago b'a la ni Ala sɔnna a ma sini, ɔ an mana tigɛ daminɛ sini nɛgɛ kanɲɛ 14, 13 waati, an n'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ka k'a fɔ nin kumaso in ale kɔnɔ yan. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn an b'a di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Maa maa b'a la ni k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛlaw fɛ, an ka TikTok siraw ni Facebook siraw, YouTube siraw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo ni waati in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. An ka jɛ ka sira di Bali Jakite Konɛgɛba, Bugunikaw ka kalanden kɔnɔ ka bɔ Kilenkaw fɛ yen. Bali Jakite Konɛgɛba, Sumana ko dugu Ni y'ale ka nɔrɔ bila a ye nin kɛ Yɔrɔ Sidibe denkɛ Sunkalo la ka bɔ Bamakɔkaw fɛ Banankɔrɔ. Kunkurun tigɛ ko fila kunkurun kan yiri. Prince le Saoudien ye nin faamu. Kunkurun tigɛ ko fila kunkurun kan yiri. Ka yiri dɔ tigɛ. Yiri wɛrɛ ka falen o nɔ na k'o yiri tigɛ. Yiri wɛrɛ yɛrɛ fana ka tila ka falen o yɛrɛ fana nɔ na. A bɛ fɔ o ma de ko kunkurun tigɛ ko fila kunkurun kan yiri. O de ye Sunkalo Sidibe. Bakari la joie da. Sumana ko ma dugu ye yarɔ nin kalo min jɔlen filɛ nin ye, kalo tile 16. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ tɛgɛrɛlakaw fɛ Jafrɛn Gito Mawuradu Surankɛnɛ fitinin Jafrɛn jinɛ bɔlen bɛ min farafinna lɔnni kɔrɔman bɛ min fɛ Jafrɛn Gito ni Ala sɔnna a ma Seguba Tarawele a na taa waleɲuman dɔn fɔliba kɛ ye kɔni. Le jeune Bakar a fɔ Jafrɛn Gito ye ko ni mɔgɔ tɔgɔ jugu y'i tɔgɔ ɲuman ko kanu kɛ man di. Sumana ko ma dugu ye Namara faama n tɛmɛntɔ tun don bi wulada in na Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni. An ka taa Banankɔrɔ an ka taa Kadi Tali den nɔfɛ Rokiya denkɛ kɔni an ka munumunu ka taa ale nɔfɛ kɔni Papu Watara i dansɔgɔ. Sanankurunin ye yan ni su kora dugu ye jɛ la dɔnnibaa bɛɛ tɛ su dɔn dɔ bɛ su dɔn o ti tɛntɛn tɛ dɔn wa dɔw yɛrɛ fana bɛ su dɔn o tɛ su tɔgɔmasere dɔn. Bayisu Jabate Kɔnɔwarikaw fɛ yen, chauffeur Jabate, i ni ko, i dansɔgɔ, i ni fama, ka dusukunw bɛ ɲɔgɔn fɛ. Sunkalo min ye su dɔn ni ka tɛntɛn tɛ dɔn. Samagbɛ lamini mɔden kɔnɛ. Mamuri kamalen bɛ tɛ su Sumana kɔmadugu ye laturudala bɛ tɛ su sunkalo Sumana kɔmadugu ye mayiri bɔra i bɛ tɛ su Sumana kɔmadugu ye ɲɛko ye su ni min tɛ ɲini ma ko ye su Prince Lo Sawudɛ bi wulada in na ko ye su Sunkalo Sidibe n'a welela baroso in kɔnɔ yan funankɛnin fitinin mande lɔnni kɔnɔ bi sini bɛ cɛ somakɛ ye sunkalo a bɛ hakili sigi funankɛnin dɔw la sunkalo ma ko ye su ka daminɛ jitumu ka taa keleyadugu sunkalo ko ye su ka taa bila banan kɔnɔnaw la yen ee sujɛ funankɛnin dɔw bɛ ka wuli o mara in kɔnɔ yen ko bi ye su lɔnni kɔnɔ bi Siribe sunkalo soma bɛ tɛ Prince Lo Sawudɛ a bɛ fɔ olu de ma dɛ ko cibali ni tɛntɛnbalo a komatigi bɛ tɛ su a bɛ jitumu jɔsi jitumu kɔnɔba ka denmisɛnninw a ye bɛ ma su ma n tɛna Lasini Samake ko f'i ye Welesebugu-lakaw fɛ lɔnni tɛ bɛɛ la wɛ dɔnni ye dankɔrɔba min ye yɔrɔ ka sunkalo ko ye su Soleba Yakubɛ Soleba ko ye su Sumana kɔmadugu ye jɛ bari bɛ ɲɛna ko ye su Cɛkelenkaw fɛ yen bi Fulari Lasi bɛ yen Lasinɛ ni Fuseni soma kamalen bɛ tɛ su sunkalo ko ye su an bɛ taa Semanakaw fɛ yen Tabalitigi Yaya Tarawele a balolen bɛ yen kɔni Semana Fajala mɔden kɔni ɲɛɲinitigi bɛ ye su jama ko Semanakaw ka Bayaro Bayaro kɔni jitigi ale kabako min dɔnko ka ca Mali ko ye su surabu tigi ni komatigi ye kɔni forofireba tigi de ko don a bɛ tɛ su a bange ma san 30 bɔ fɔlɔ kumatigi bɛ ma su ni Sumana kɔmadugu ye jɛ Welesebugukaw fɛ yen Vieux Samake bɛ yen SMK ee maɲinitigi bɛ tɛ su ala siribe e ko ye su Burama Kulubali Prince Lo Sawudɛ funankɛnin ninnu de ko ko namara faama ka d'u ye kuma bɛ tɛ su sa nkɛ jantirikɛ ko ye su hali bi n bɔra e ko matigi bɛ tɛ su n bɔra dɔ baro la yen kɔni Semanakaw fɛ yen kɔni ko ye su Semanakaw ka Bayaro n bɔra o baro la Semanakaw fɛ yen o baro jara namara faama la kɔni a barika magoɲɛ furaw caman na an b'a fɔ Sumana kɔmadugu ye jɛ Sumana kɔmadugu ye jɛ ni funankɛninw ko fɔra bi wulada in na a bɛ n'a hakili se Lalabi ka fɛnjugu tere ma kalanbulon de kalifalen b'ale la bi Mohamed Lalabi Abu Lalabi bɛ Kɔnɔwari dugukolo sanfɛ Fuseni Lalabi bɛ Mali la yan bi kɔni Saka Lalabi dalen bɛ Abijankaw an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo Dramani Lalabi bɛ Bugunikaw fɛ yan bi Kɛɲɛkaw ka mankurunba terikɛ kabako Keriba Sedu dalen bɛ Bugunikaw fɛ Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden Makɔnɔkaw ka magoɲɛjiri dalen bɛ Bugunikaw fɛ Kɛɲɛkaw ka Alasani dalen don Duguninakaw fɛ Bulonda kalifalen bɛ funankɛnin min na kɔni Prince Lo Sawudɛ ale ye falen ɲini de ale tɛ dan yiri ye dɛ Farabana Musafu Jalo ka kalanden dalen bɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen Pejo Kɔnɛ kɔni ma dusu denkɛ ee n tɛna donso kamalen dɔ ko f'i ye tiɲɛ ye min fɛ kɔrɔ kɔni ale bɛ États-Unis dugukolo sanfɛ Salifu Togola ka kalanden kɔni Mohamed Kadafi ni Jɔrisi Mahamadu ko don commissaire Mahamadu Kadafi a barika Bakari Sangare namara faama ye don ka mobili la kɔni Georges Grand Caravane. Yusufu Gasa dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen. Yusufu Bagayogo Gasa de ko don. Mori ni kala dalen bɛ yen Sidi Bari. Gabilen Sinɛnta ji la donso ni gere ka donso. O dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen Sirakɔrɔ. Cɛkɔrɔ Jakite bɛ yen. Sangare Ji Su Sangare bɛ yen. Sumana kɔnba dugu ye jɛ. Janka de Paris. I ni ko i dansɔgɔ. Jakite i dansɔgɔ. Faransikaw fɛ yen bi. Ne ka Mumuni Kɔnɛ bɛ yen Kɔnɛ. Yakuba Berete Prince balolen bɛ yen. Musow ka muso masa dalen bɛ yen. Fatimu Sidibe kɔnɔ. Nin tun ye Vali Jakite Konɛgɛba ale ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. An ka diɲɛ ka sira di Jikɔrɔni Solomani Konatɛ. A ye min fɔ Farabanakaw ka dan, Farabanakaw ka dan kɛ Musafu Jalo. Asan Jalo den de ko don Poutine. Waliju bɛ Farabana. Waliju bɛ Farabana. Nin ye Farabanakaw ka dankɛ de ko ye. Farafinna lɔnnaw tɔ kɔni. Farabanakaw ka turu kɛmɛ duuru. Ŋana de ko don bi wulada in na kɔnɔ. Janka de Paris. San 30 sumaya la a ma kɔrɔbɔ. San 30 sumaya la a ma nkalon tigɛ maa ye. San 30 sumaya la a ma dilan k'a di maa si ma k'a tigi fɔra a kɔ. Ka kɔntɔrɔn tigiyaw kɛ, ka kumajugu tigiyaw kɛ, ka kunbere tigiyaw kɛ kɔnɔ. O san 30 o kɔnɔ ka kɛ donso ye, bana donso. Farabanakaw ka dankɛ. Ne ka Seju ne gindo tigi ye kɔnɔ. O bɛɛ tɛmɛnen kɔrɔ kɔ, ka tila ka na kɛ mori ye. K'ale m'a fɔ ko tiɲɛ tɛ manden kɔrɔma na, ko tiɲɛ bɛ manden kɔrɔma na. Ale moriyara k'ale ma jɛ turabu so 16 in fana kɔ dɛ. Ne bɛ n'o Farabana Musafu Jalo de ye bi wulada in na. Senegali Salifu karamɔgɔ kɛ, Pejo Kɔnɛ karamɔgɔ kɛ. Abulayi Jalo fakɛ de ko don. Grand B jatigi kɛ de ko don. Etienne jatigi kɛ de ko don. Bakari Sangare namara faama kanuba in de ko cɛ. Yabulon jigi ni sɛmɛ yiri jigi ye kɔnɔ. Farabanakaw ka putin. San o san gere. Mohamed Kadafi terikɛ in ko cɛ wa? Idrissa kan waliju bɛ Farabana. Ni nin yɔrɔnin in fɔra a bɛ hakili cɛ Isufu Bagayogo ma fana basa. Turabu so 16 ye Alahu subahana fana y'o nɔgɔya o ye. Ka dabari ɲuman ni dabari jugu fana nɔgɔya ale fana ye kɔnɛ. Isufu Bagayogo basa kɔnɛ. Cɛbakɔrɔ min ma kan fila fɔ kan kelen pe kɔnɛ. Ko n'a tulo kasira bi wulada in na k'a tɔgɔ jugu tɛ da. Seyidu Konare terikɛ de ko don. Burama Kulubali prince le saoudien ne ma deli k'a fɔ yen ko san 2025 min jɔlen filɛ nin ye n ka ka kan an ka tiɲɛtigiw woloma ka bɔ nkalontigiw cɛma ten k'u jɔ kɛnɛ kan. I dar'u la sa i ma da u la ka tiɲɛtigiw bɔ k'u jɔ kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen k'u ye kɔnɔ. Idrissa kan waliju bɛ Farabana. O barika Isufu Bagayogo ye Basa kanu na Bakari Sangare namara faama ye lon caman tiɲɛtigi de ko don. Prince Lo Sawudɛ don dɔ n bɛna taa Basa baro la. An bɛna jɛ ka sira ɲini jigiya bulon fɛ don dɔ ka taa Isufu Bagayogo Basa baro la don dɔ. Ne m'a fɔ ye ko denkɛnin sɛbɛw de ka di ne ye. Dɔ sigilen bɛ lɔnni in kunna wa lɔnni in yɛrɛ fana sigilen bɛ dɔ kunna wa dɔ yɛrɛ fana ye lɔnni in kanu k'i sigi ka nkalon d'a yɛrɛ la k'ale ye dɔnnibaa ye. Isufu Bagayogo min kɛra falen yiri ye n'a ma kɛ ni dayiri ye kɔni. Somakɛ min ma sɔn kalabanciya ma ne bɛ n'o Isufu Basa de ye. Sawudɛ ne ma deli k'a fɔ e ye kumaso in kɔnɔ ko n'i ye cɛw cɛ tɔgɔ mɛn Bakari Sangare namara faama da tiɲɛ y'i fɛ ko dɔrɔn kan ni tiɲɛ t'i fɛ ko rɔ ne ka sira t'i la walahi Basa Isufu Bagayogo tiɲɛ y'a fɛ ko rɔ. Buguni Burulayi dalen bɛ Sɛbɛnninkɔrɔkaw fɛ yen kɔni Sabasi Burulayi Jakite Kɔdugukaw ka tiɲɛtigi Kɔdugu Maruba ka kalanden laban ee ale ye jigi dɔ ye. Fasɔrɔ jinɛtigi jafrɛnba tigi de ko don so 16 tigi de ko don kɔni ne ka mangosi gindo tigi ye ale bɛ Bamakɔ a barika lolo namara faama ye an ka taa Kɔnɔwarikaw fɛ yen Yabayo mara la yen kɔni Kɔnɛdugu Sɛbɛnninkɔrɔ Burulayi denkɛ Bakari Sidibe dalen bɛ yen kɔni Jafrɛn cɛ sɛbɛtɔn tigi ye kɔni sufle tigi ye kɔni Nin tun ye Jikɔrɔni Solomani Konate ka nɔrɔbila ye bi wulada in na ka donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na ka aw hakili jigin association Jigiyabulon maaw ka festival belebeleba min ni a bɛ kɛ san o san ni Ala sɔnna a ma tako 10nan o bɛna kɛ ɲinan ni o ye dixième édition ye a bɛ kɛ Bamakɔkaw fɛ Palais de la culture Amadu Anpate Ba ale la yarɔ ɲinan ta ɔ a sera an ye weleweledaw kɛ kabini san 2024 kɔnɔ ka na san 2025 jɔ ka kalo fɔlɔ tɛmɛ an filɛ kalo filanan na an filɛ kalo filanan min na nin ye ni bi ye o tile fɔlɔ ye février kalo tile fɔlɔ ye février kalo tile 20 o bɛ bɛn dunanjigiw ni nin festival belebeleba in daminɛw ma i k'a dɔn k'a fɔ Bamakɔkaw fɛ yen Cheikh Umaru Tembeli a n'a ka secrétaire général Seydou Alifuseni Konare u ye wele bila Buguni n'a nɔkandugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma Wasolon ka taa se Jitumu ma Bana an bɛɛ lajɛlen welelen don Tiɲɛdugu k'an bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ Kɔnɔkulu i n'a fɔ an ka weleli woro tan naani an ka weleli sɛbɛnw sera aw ma cogo min na a ye bɔ an kana jɛ i k'a dɔn k'a fɔ ka taa nin festival belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ Bamakɔkaw fɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ko an b'a kɛ kɛcogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya na Buguni donsow foli bɛ di aw bɛɛ lajɛlen ma yarɔ donsow ko ten san san u b'a kɛ cogo min na ko ɲinan ta ko ni Ala sɔnna ma ko bolofa bɛ fara a kan ɔ an b'a ɲini donso den n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkulu an bɛ taa kɛ kɛcogo min na Bamakɔkaw fɛ Palais de la culture Amadu Anpate Ba ale kɔnɔ yen an ka jɛ ka taa nin festival belebeleba nin kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ni ko aw dansɔgɔ yarɔ ɲinan ta ko kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna ye a kɔnɔ o ko ye mun ye san 10 tulonkɛ ninnu hukumu kɔnɔnaw la cɛbilencɛw bɛna bɔ k'a dɔn k'a fɔ Bɛlɛdugukaw fɛ yen Jɛkuma ɔ kalo tile 21 ni o bɛ bɛn juma ma O wulada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ka taa bila nɛgɛ kanɲɛ 18, n'o tɛmɛna ni sanga 30 ye. Ɔ ni Ala sɔnna a ma, ni Ala n'a kira sɔnna a ma, cɛbilencɛw fana bɛna t'u bila filanin dɛbɛ la ka yira kanuba ni lɛdɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko manden kɔrɔman kɛbaa bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye. Association Jigiyabulon maaw ko ten. Ɔ y'a dɔn o ko wulada belebelebaw cɛbilencɛw ka o fɛ, o denfaya talen bɛ k'o di an ka belebele dɔ ma, ni o ye falajɛkaw ka papisi ye. O kɔfɛ ka bonya fana ta ni k'a di wɔlɔnikaw ka Kali Tarawele ale fana ma. An bɛ foli ni tantu ni waleɲumandɔn di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Gawusu Kalilulayi Berete Lalabi légendaire kalakisɛ, a denkɛ min bɛ yen ko Mohamed Lalabi, a barika namara faama ye fauteuil roulant na san 2024 daminɛ fana la. Ala ma hinɛ na baya den Madu Sangare pene pene, a ye nin nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ nin fana kɛ nin n'a kɔnɔ. Ala ni association Jigiyabulon ma olu sababu kɔnɔ. Awa Ala k'a gɛn jɔn ta tiɲɛ la dɛ. Yankalu kɔnɔ ni bayi fɔla Ala minɛ bonya jɔn ti dɔgɔya la. I ka fa ye ka k'i bɛnba ye ma saya ma ɲɛ la. An bɛ munumunu salo boloda ka taa masabilakurakaw fɛ yen kɔnɔ. Dama sira la yen kɔni. Kɔdugu Maruba denkɛ Koniba Jakite. Awa su mana kun kɔ. Ne kɔrɔkɛ a b'i bolo jumɛn ma biligin tɛ jinɛ tigɛ. Ne k'i fola, ne k'i fola Berete su n'a ko ne terikɛ. Man di. Lalabi ni dɔgɔnin ma ka ne bila ɲɛna bin la Mamadu Lalabi ya man di dɛ. Fuseni Lalabi ma awa ko ma ka e fola Ala b'i bonya jɔn ti dɔgɔya la. Abu Lalabi n ba kɔnɔ nin bɛ fɔ ka bɔ Kefa la. Ala minɛ bonya. Awa su mana ku. Buguni namara an ba awa kɔnɔ k'i fola su mana ku. Barika. Namara faama Buguni. Ka ne sɔn jigiya. Buguni namara an ba awa kɔnɔ k'i fola su mana ku. Namara faama Buguni. Ka ne sɔn jigiya kuma caman na Ala k'a kɛ jɔn ta tiɲɛ na. Ne wolo cɛfɛ an ba koma mana na. Barika. Ne bolo juluba Lalabi kurunba awa saya ma ɲɛ Mamadu. Ala minɛ bonya jɔn ti dɔgɔya la. Saudi an ka don lalabiya kɔnɔ ye bi kɔnɔ. Mohamed Lalabi fɛnjugu tirema. I ni faama tɛ. A n'a dɔgɔw fɛ yen bi wulada in n'a kɔnɔ. Mamadu bɛna bolo labɔ. Gawusu Kalilu Lalabi tununnen kɔrɔ kɔ kɔni. Minnu ko ko bulonda tɛ datugu. Sukura. Ne bɛ n'olu de ye bi wulada in Ne na. yɛrɛ kɔnɔ wasolo ma. A barika Mohamed Lalabi ye lolo. A barika Fuseni Lalabi ye lolo. E ko ko A barika Abu Lalabi ye lolo. boloko ni A barika Dramani Lalabi ye don kɔni. muso den dɔ nɔ tɛ kelen ye. Kabako. Mamadu Lalabi ni su. N bɛna kolo jugu ɲɛ kelen k'i. An bɛ Fulakɛ Lalabi fo. I kɛlen fa ye ka k'i bɛnba. Ka Abidini Lalabi fo. Bɔla bɔ. Ka Babɛl Lalabi fo. Lalabi salen. Nka a salen ka ne la juru to a la. Kabako. Ne Mamadu Lalabi ka se k'o sara o ka ɲi. A yɛrɛ a ɲɛ dɔn. Hali su. Awa Jalo den ni Awa Sakɔ denkɛ. Ko se Wasangari ni su. Sira kɔnɔ. Ko Bolokɔrɔ Sedu ni su. I ka bɔ Buguni kɛ mɛlɛkɛ ye n'a fa su dɔ kɔnɔ. Ko Sedu ni su. Ko janjo fɔ kan dɛ. Ko karimu ni wula ma sabula. Ne ka mɛlɛkɛ barika da kuma man di. Ka kafiriden ni mɔzɔn wele. An Ka b'a. Sɔrɔ wele. Ka Yusufu Burabakaw ka dan wa. Ale de ka ne sɔn ka Kafiriden ni mɔzɔn wele. Mayanbugu Baruba denkɛ. la ko n kɔni kɔni ma wolo su. An b'a fɔ bi wulada in na ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu t'an na. Tura Jalo bɛ Arasabugu la yen. Saminakaw ka tura kelen sinsan fa. Ka k'u wele fanga teri bɛ ka bɔ ko ba. A A mana barika association Jigiyabulon maaw ye sigiyɔrɔ la kɔnɔ. An b'a dɔgɔkɛ fo, Saminakaw ka alo, ne ka sababu ɲuman kɔni. Hɔrɔnmuso min ka ne kanu. Saoudia, k'ale de ye ne ni Sɛki Umaru Tembeli yira ɲɔgɔn Ka ne na. ladiya. Saminakaw ka alo kɔni, nkɛ ale de ye ne ni n ka sababu ɲɛ yira ɲɔgɔn na. Ko tama ni su ko mayi tama ni la ko kiya law ni la an ka malo dibaga bɛ nin a bila kɛ hɔn maloforo dibaga a b'a di ne ma ka di buwa yɔrɔ ma ka di solo ma ka da bila i ni ma. Sabula kurakaw fɛ yen bi, Koninba Jakite. Tembeli baro dabɔ. Bilinkiti jinɛtigi bi, wulada in na n b'a fɔ, nkɛ n bɛna Koninba baro sigi yan don dɔ kɔni. Jigiya na ne bɛna tumu dabɔ fa. Ni Ala sɔnna a ma, Koninba baro bɛ sigi n bolo yan don dɔ. Mɔgɔnin kelen deli madiya bɔn. O Koninba n'a o bala bi kɛ o a bɛ barikaw y'a fɛ ko caman na namara faama ye, nkɛ Mamadu la- ale bɛ ne wele de ko ne dɔgɔnin. A t'a fɔ ko namara dɛ, a b'a fɔ de ko ne na dɔgɔnin. Juguman ka juguman caman fɔli kɔ cɛbakɔrɔ bɛ li jɛ. Jara Amadi, foli y'i ta ye. Faransikaw bɛɛ lajɛlen fo ye bi. Bɔnla bɔ. Nkɛ kɛrɛnkɛrɛnya na Paris kɔnɔ ye kɔnɔ. Kabulanka ya da ko wele soba kɔnɔ. A bɛ n hakili jigin dan dɔ la kɔni, Japi Waki ka bɔ Ncilekaw fɛ yen. Babuni. Hali ni a y'a sɔrɔ n teri tununna ma, k'a barika don dɔ jɛmukan in kɔnɔ namara faama Kakɛ ye. Dumuya. A barika don dɔ Bakari Sangare namara faama yɛrɛ fana ye kɔni, nɛgɛjuru siraw fana fɛ kɔni. Japi Waki kɔni ka bɔ Ncilekaw fɛ yen, n'a sigiyɔrɔ bɛnnen don Senegalikaw fɛ yen nin waati. A y'a fɔ n teri ye ko ne ko k'a ne ko Seguba Tarawele kanuba in ko tɛ wa? N famalen jugu siribe ma dɔɔni dɛ. N bɛ hakili jigin Mamadu Bubu la kɔni. Ma dumuni ko mɛ ka da. Faransikaw fɛ yen kɔni, a barikaw ye dalu la kɔni. Nkɛ Mamadu Bubu Suguna, jamu in mana fɔ, a bɛ hakili jigin mun na Waati de? ni se ka ɲini jan. Maraka Mamadu Bubu Suguna, olu ye mori bondaw de ye, olu ye mori bɔnsɔnw de ye kɔni, Sugunalakaw kɔni. Ah, Janka de Paris, o Mamadu Bubu o n'a ne sɔn, i ka dɔn k'a fɔ dalu dɔ la, ne y'a di ne ma, ne b'a kɔrɔbɔ kɔni, cibali ni tɛntɛnbali wa nkalon yɛrɛ fana t'a la. Mamadu la bi tiɲɛ ma ye. A tiɲɛ dɔn, Mali b'a yɛrɛ saraka. I ma dɔn Kolon Mali n'a yɛrɛ saraka. Jalakɔrɔ mɔnzɔn bɛ Kayikaw fɛ yen, Mɔnzɔn Sisoko kɔni. A bolo la bi. N'an ye Mɔnzɔn fo bi wulada in na, an b'a dɔgɔkɛ Wodi Sisoko. N'i tɛ tiɲɛ dɔn n'i ta. Minnu tulo kasira k'u tɔgɔ jugu t'an da kɔnɔ. Ni tun ye Madu Sangare ye, Ala ma hinɛ n'a ale la, baya den pinipini k'a nɔrɔ bila ye. An bɛ jɛ k'a sira di Seguba Tarawele mabakaw ka kɔnɔ, afuden kɔnɔba kɔnɔ, kɔnɔ historien kɔnɔ, ne fakɛ kɔnɔ. I mana boli ta A ye kala min fɔ soma juguni ɲɛna ko soma kamalenba ɲɛna kɔnɔ. Jafɛrɛ boli ta An ka kala diɲɛ ni k'aw lamɛn bi wulada in na, ka donsoden n'a ba kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɔ ɲɛnafin na. Du t'i fɛ o. Yarɔ, an bɛna sini kɛ karɔ k'a fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw ka sanyɛlɛma min tɛmɛna, an bɛna sini kɛ o kunnaɲɛbɔ kɛrɛnkɛrɛnnen. Musow t'i bolo ye. Sini, ni Ala sɔnna ma, sini dimanche nɛgɛ kaɲa 13 waati, 13h, Seguba Tarawele ye fɔli min kɛ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, an bɛna daminɛ a kunkun fo ka taa fo a ɲɛɲɛ. Nansaraw ɲuman sɔrɔ ka daminɛ A fɔ Z. Donc an bɛn'o kɛ waleɲuman dɔn ye sini k'o di Bɔlɔkɔrɔ Sedu ma. I ka dɔn k'a fɔ jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen ye sini kɔni. Mali Bɔlɔkɔrɔkaw ye yan sini kɔni, ni Ala sɔnna a ma. boli ta t'i fɛ ni fɛn t'i bolo. Nin de ye Seguba Tarawele ye kɔni, kɔnɔ mankantigi kɔni, waleɲuman dɔn kɔnɔba. Aa, I mana ne balimamuso kalo ye kelen. Afu Tarawele, Seguba Tarawele denmuso. Musoba ɲuman na ɲuman t'i Ne bolo. dɔgɔmuso, an b'a fo bi kɔni. Nkɛ yarɔ, ngolomasiri ta b'a ko n bɛ garidibu la, ne balimamuso, n bɛ garidibu la. Wala muso t'i fɛ o. K'a ka ne ba fo ye bi wulada in na. Ne b'a bolo bila ka taa misiri la. Ne ba Sita ani ne ba Anba. K'a ka foli d'olu kelen kelen ma, ani ne ba Kajatu. A ka nin bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ la ye bi kɔnɔ. Tante joli bɛ yen kɔni, joli jɛma. Ni ne ye Seguba Tarawele ye, a ko ko n'i ye jafɛrɛn boli ta san kelen, san fila, k'e tɔgɔla du t'i bolo, i tɔgɔla mobili t'i bolo, e yɛrɛ dun ni nafolo t'i bolo, muso yɛrɛ t'i bolo, den t'i bolo, e ma tɔgɔ sɔrɔ, ee ee, kabako. K'i k'a bila i ka seli, i ka taa misiri la kɔnɔ. Mana nɛgɛ ni ba to. Taa t'i fɛ, fɛn t'i bolo. Kalo b'i la o. Du t'i fɛ yen. A bɛ funankɛnin min nɔfɛ nin Bolo ye, ten. jafɛrɛnboli ye nafa ɲani ye kɔni. Ne b'a bolo bila ka taa misiri la. Prince le Saoudien, n'i ye marakaden kɛlɛ ye, soma ye. Sababu dɔ de bɛ marakaden kɛ soma ye, n'o tɛ marakaden soma ka dɔgɔ dɛ. Marakaden mori kunda de ka ca, mais a somaw ka dɔgɔ dɛ. Nka ale ka somaya a ma k'a semanko ye o. Soma kamalenba kɔni, Musa Sare, jinɛ de bɔra a ye k'a kɛ soma ye. Nka nin de bɛ fɔ fulankɛ kankelentigiw de ye kɔni. Nin bɛ fɔ fulankɛ minnu ye lɔnni kɔnɔ, o b'a sɔrɔ i kɛra dan ye, i kɛra daminɛ dan ye, i kɛra kogilan masa ye lɔnni kɔnɔ kɔni. E m'a ye, Seguba Tarawele a b'a fɔ ten, ale ka ku ta man di ka da funankɛnin kan ten, ka lanaya d'a kan ni k'a ka dusukun juru wɔɔrɔ la tiɲɛ la ye ten, ni a y'a sɔrɔ n'i tɛ dɔnnibaa ye. Nka barisabula kuma minnu bɛ bɔ ale da kɔnɔ, kuma barikamaw don kɔni. Maa di miiri minnu na, miiri tɛ diɲɛ banna. A delila k'a fɔ ne ye ko n den, ko soma denmisɛnnin, ko n'i ɲɛ bɔra Seguba Tarawele fɛ, ko ka ne kanu. Musala janjo. Ko ni ne Seguba Tarawele ye n ka ku da i kana siɲɛ fɔlɔ, ni a y'a sɔrɔ ko lɔnni t'i bolo, k'i bɛ jɛ Seguba Tarawele kɔ fɔlɔ, ko ka taa lɔnni ɲini ka n'i sigi lɔnni kunna kɔnɔ. A ko ko n den, ko walayi, ko n'i ye cɛw cɛ tɔgɔ min da, k'a bɛ se ka ko dɔ dilan. Wa n y'o kɔrɔbɔ k'o lajɛ, tiɲɛ y'o kɔnɔ, o kuma in nɔ fasi. N'i ma k'a ye o ne la. Ko ne ma Jakite, nin ye ɲɔgɔnna funankɛnin dɔ ye Bamakɔkaw fɛ yen kɔni, Musa Sare kɔni, soma kamalenba. Mais k'ale ma ba i fara ka taa cɛ wɛrɛ fɛ. Waati tɔ man ca bilen. O don San 3 kan kelen. N'i minɛ ye sɛbɛ. San 3 kan kelen pe kɔni, Musa Sare soma kamalenba ka bɔ Gwanakaw fɛ yen. Tigatu janɲɔ don. A barika namara faama ye lolo kɔni. Soma kamalen. Ale de b'a fɔ ne ma ko ne kɔrɔkɛ namara faama, ko maa si tɛ yen diɲɛ kɔrɔ ko maa min kelen b'a dɔn. Ko n'i ye maa maa ye ko ale kelen pe b'a bɛɛ dɔn, k'o de y'a bɛɛ cɛnbaga ye. Ko maa si tɛ yen ko défaut dɔ tɛ maa min na. Ko ne kɔrɔkɛ, ko n b'a ɲini aw fɛ Ala kama, a kira kama, ko n'a ye défaut min ye ne na don min, aw dɔgɔnin de ye ne ye, a ye n wele a k'a fɔ n ye. N'aw ye n ye fili min sira kan don min na, a ye n bɔ o fili sira kan kɔni. Sɛki Umaru Tɛnbeli terikɛ Musa Sare soma kamalenba, marakadenw ka tiɲɛtigi dɔ fana don. Fasola jinɛ jɔlen bɛ min ɲɛ, basola jinɛ fana jɔlen bɛ min ɲɛ kɔni, min ka lɔnni ko in ma kɛ ɲini ɲɛna ye, nkɛ a nana baga ale ma de kɔni. Jakite fila ne selen ko kama kamalenba. Ne balimamuso, Ne y'a fila kɛ mɛ ni. Fatuma Tarawele b'a fo tɔgɔma. I ni se. An bɛ hakili se jinɛtigi mɔgɔtigi dɔ ma kɔnɔ, jinɛ bɔlen bɛ min ɲɛ kɔnɔ. Bɔsa sigilen filɛ kɛrɛfɛ. Solomani jinɛ jɔlen bɛ min ɲɛ kɔnɔ, Bigiri ni nafa wulafara donso, Karata kɔnɔ. donsokɛ tana cɛnbali bɛ min Ale fɛ ba kɔnɔ. bɛ yen k'a b'a dɔn. Ee madame Togola, To karata kɔnɔ. Maca Kɔnɛ wa bɛ se balimamuso de ko don Kɔnɔwarɛkaw fɛ yen, an ɲama dɛnɛ Ma taa kan. yɔrɔ wɛrɛ dɛ. Jinɛtigi min ka kuma man ca, Dala ye. jinɛtigi min tɛ janfa ɲɛdɔn, jinɛtigi min man nkalon tigɛ maa ye. A ka miiri jɔn na baji. Ne bɛ n'o Maca Kɔnɛ de ye, Bigiri ni nafa kɔnɛ. A tora kɔ kun bɛ ba. A barika namara faama ye, Baji kɔnɔ. san 4 kan kelen pe. Baji kɔnɔ tɛ barika ɲɛ. Mɔgɔ i bɛ miiri minnu na, miiri ma diɲɛ ba. I bɛ bɔ maraka dugu dɔ don min na, maraka kan min fɔli ɲɛna. Soron ta banna ko mɔgɔw tɛ kelen. Marakaw ko maraka kan. Batara den bɛɛ k'i. Kabako. Nankana dunu ni fiye. Janjo natɔ bi k'ala ɲɛna. Kabako. Sanji tigɛra. An bɛna ɲɔgɔn ye kɛnɛ kelen kan sisan. E wele mana na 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 ta ji dɔ fɛn tɛ. Ayi. Maa ne ti ɲɔgɔn ko dɔ f'i ye taa taa fo fana. An b'a Faransikaw fɛ yen kɔnɔ, Karitakaw ka dankun Ka kɔnɔ. fana lasigi wele lasi jan. A bɛ ne jigin hakili jigin Amadu la kɔni, Tamara production tigi. Na ne ti ɲɔgɔn ko. Ale de n'a namara faama kanu, Filanan. Ala ni jigiya bulon sababu. Ɲɔgɔn dɛsɛra la ne ka Ko fɔ. jɛmukan in kɛ o kɛ, ko ka jɛmukan ninnu ta ko k'a ci a ma kɔni, k'a k'a bila a ka YouTube siraw fɛ. Ɲamakuru fila ninnu barika ne. Elhaji Soliba Fɔnba denw kɔni, gama den ɲɔgɔn ɲɛ balo, Modibo ni Zumana kɔni, turabu tigi ni jiri tigiw kɔni. Ne selen kun O ye Ɲamakɔrɔ jindala ye. Musa a sigi jalo filɛ. Kabako. Daga ka kɔrɔ tigi ye Musa. Waraba i ti kala la. Maɲanbugukaw fɛ yen bi wulada in na. Semanakaw ka vieux bɛ yen, Koromanakaw ka dan kɔnɛ, vieux Dunbiya kɔnɛ, Semana Yaku dɔgɔkɛ kɔnɛ. Wasa i ti kalan la. Bamakɔ Maɲanbugukaw fɛ yen kɔnɛ, ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. A barika kanu na namara faama ye. An b'a fɔ bi wulada in na k'a terikɛ sɔrɔ ni ka o fo Semanakaw fɛ yen, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka di Semana Sori ale fana ma ye bi, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko. Farajɛlenkaw fɛ yen bi, dugu fana bɛ Farajɛlenkaw fɛ yen, Warabakɔrɔtigi kɔni, Jinɛ Musa denkɛ, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. I ka dɔn k'a fɔ a ka kalanden bɛ Segukaw fɛ yen, Danbo de ko don, Ɲarakɔ Danbo, an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ, ko n bɛ gardabu la Golomasiri taba don. Bɔnɔ jeliba, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ Bɔnɔkaw fɛ yen, ka jeliba yɛrɛ fana sɔrɔ ni k'a fɔ Yabayokaw fɛ yen. Abulayi Kɔnɛ, ne ni n fa Seguba Tarawele ka suturafini tigi fɔ Abijankaw fɛ yen, tailleur don, an b'a fana sɔrɔ ni k'a fɔ bi wulada in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Madame Jakite, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ nin waati in na ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Kadi Lasira, nin bɛɛ lajɛlen ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an bolokɔrɔ yan bi wulada in na. Kanuba ni lajɛbaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. Yɔrɔ siri bɛ siran yɔrɔ. N'i y'a ye n ka sogotigi nɔfɛ Bugunikaw fɛ yan, Madisi min fɔ i ni ko Musa Mayiga, foli ye nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ta ye. Général Sangare, Dosongɔni tendance mɛmɛ de ko don, Papu ko ne ko k'a ni ko. Yarɔ bi an tun bɛ Semana jancow la kɔni, Bayaro baro la Semanakaw fɛ yen kɔni. N'i y'an selen Bɔribugukaw ka Sumala Kulubali morikɛ, a mana fɔ ko morikɛ, kalata mori tɛ dɛ, donsokɛ de ko don bi wulada in na kɔni Bɔribugukaw fɛ yen kɔni. N'i y'a ni siran yɔrɔ de karilen ɲɔgɔn na kɔni, laminiden kɔnɔ b'a kɔnɔ. Yɔrɔ la n teriniw la. Burama Kulubali prince le saoudien, an ka bi baro bila ni yɔrɔ in na yan. Jɛ ka baara tun ye damu ye, Aba Jakite musow ka Aba, ka taa se Yaya Samake Sanakurunin Yaya. Réseau Mamelon ni radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la, Bamakɔkaw fɛ yen, Elhaji Bekayi Kɔnɛ, réseau Mamelon ɲɛmaaba, ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Radio Arc-en-Ciel tigi tonton Modibo Fure Sangare, ale fana tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ kɔnɛ. Jigiya minɛn tun talen don ka di association jigiya bulon maaw olu ma. Karamɔgɔ Sɛkumaru Tembeli a n'a ka cɛdenw, yarɔ u ka festival belebeleba min ni a bolodara, festival ni a b'a la ka kolonkolon ka na dɔɔni dɔɔni, don sera kaban kɔni. Tubabu kalo kura min filɛ nin ye, ni février kalo n'a tile fɔlɔ ye bi ye, yarɔ ni festival belebeleba in bɛ daminɛ février kalo tile 20 ni ka taa kuncɛ tile 22 Bamakɔkaw fɛ yen, palais de la culture Amadou Hampâté Bâ kɔnɔ yen kɔni. N b'aw bila yan bi, ni Ala sɔnna ma, sini dimanche nɛgɛ kanɲɛ 13 waati, 13h GMT, Janka de Paris, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kumaso in kɔnɔ yan kɔnɔ k'a daminɛ 13h ne ka taa bila 14h la. An bɛna kɛ Bɔlɔkɔrɔkaw ka sayɛlɛma tɛmɛnen min kɛra Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, nkɛ Seguba Tarawele taara min janco kɛ kɔni, an bɛna sini baro sigi ale kan. Aw ni ko aw dansɔgɔ, aw kan bɛn sini ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 13 waati. Kɛlɛfiɲɛtɔ bɛ morifa nɛgɛma tɛ kojugukɛla nɛgɛsi ne ka sankɔrɔma don maa kiri jugu tɛ n'o na dugu tɛ gbɛ tɛ kelen bubari bubu ka yaasa k'i gwa morikɛ ye nin la i ma dun ka